A b'a dɔn k'a fɔ ko quand ça vient de la CEDEAO et l'AES, kɛlɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Il y a quelque chose qu'on appelle la guerre froide entre la CEDEAO et l'AES. Ouais, kɛlɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, c'est la guerre froide. Parce qu'a b'a dɔn k'a fɔ ko c'était CEDEAO mɔgɔw ye. N'i nana CEDEAO sous-région lajɛ, c'est des mendiants réunis. C'est-à-dire CEDEAO de ye jɛkulu ye. Jɛkulu min na i bɛ wari sara ka tila k'i yɛrɛ datugulan to i kɔnɔ. Oh yeah, oh yeah. CEDEAO de ye jɛkulu ye, jɛkulu min na e bɛ wari sara k'i yɛrɛ datugulan to i kɔnɔ. Pendant tout ce temps, au lieu k'u k'u concentrer ka jamana jɔ, u t'o la dɛ. U bɛ fadenya jara nin la u ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ka kuma tɛ. Guinée président avant arrivée de Mamadi Doumbia, c'est lui-même qui a dit ça devant eux tous. I faamuya, u bɛ fadenya de la ni ɲɔgɔn cɛ. Fadenya de ka d'u ye. Donc ninnu y'an faw de ye. Donc fadenya jara in, o de ka d'u ye. O de la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn ni ne ka kɛlɛ ye, moi j'essaye de faire tout pour que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan. C'est-à-dire que CEDEAO ye leçon ba de ye anw maliyɛn denmisɛnninw bolo. C'est des leçons qu'on doit prendre. Souvent, c'est bon de dire la balle à CEDEAO, à la hinɛ la. C'est bon pour nos morales, c'est bon, oui, c'est Mikana. Mais à un moment donné, c'est bon aussi de regarder la CEDEAO, nous, la jeunesse de l'AES, comme l'histoire. Et se poser la question. Est-ce que nous, on va se laisser pour faire les mêmes erreurs? Qu'est-ce qu'on peut prendre, apprendre comme leçon par rapport à ces farfelus? Je crois que c'est très très important. Qu'on a là. Mais la CEDEAO est en guerre avec l'AES. C'est quel genre de guerre? Quelle est les Jalousie qu'il y a. Parce que CEDEAO, ni nana lajɛ entre ces sous-régions-là, u bɛ wari min transaction min k'u ni ɲɔgɔn cɛ, ce n'est que 5%. C'est-à-dire 5% kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye. Sɔrɔ sigiyɔrɔma 100 la, yɔrɔ na mɛn madame taabolo fo gulobinɛba taabolo fulen bɛ yan. Sɔrɔ 100 o 100 diɲɛ kɔnɔ la, ninnu sous-région ni ɲɔgɔn cɛ, sɔrɔ 100 o 100, u bɛ taa ni ka segin mun k'u ni ɲɔgɔn cɛ, sigiyɔrɔma 5 de don. O kɔrɔ ko nafa t'a la, nafa t'a la, c'est de perdre le temps. Time is money. Le temps, c'est de l'argent. Donc quand ça vient de la CEDEAO, c'est de perdre de temps. C'est de perdre de temps, perdre de mémoire, perdre d'énergie, perdre de vision. C'est-à-dire ça ne vaut absolument rien. C'est-à-dire, au que si tu deviens le plus intelligent parmi tes camarades, il faut te chercher d'autres amis. C'est-à-dire, ni mɔgɔ bɛ teliya la, ni hakili kɛli ka tɛmɛ bɛɛ ta kan teliya la, i bɛ taa teri kura wɛrɛ ɲini. Parce que teliya diya ye mun ye, a k'aw diya ɲɔgɔn fɛ. E tɛ dɔ dɔn, ne b'o dɔn, e bɛ dɔ dɔn, ne t'o dɔn. O la an bɛ se ka ɲɔgɔn ta ta. N'an ye ɲɔgɔn ta tama ɲɔgɔn fɛ, an bɛɛ bɛ kɛ kodɔnna ye. Mais n'i bɛ jɛkulu la, jɛkulu min na, n'a cɛ e ka kodɔnta ye boli jɛkulu bɛɛ ta ye, i bɛ ɲuman o jɛkulu la, nafa t'o la. Donc CEDEAO ni AES bɛ ten cogo de la quand ça vient de ces trois pays. C'est équivalent à zéro à la base. Fou. Donc de ce fait, comme u ka zoreya kun dogolen don, pendant tout ce temps, u bɛ dugu la ka voyage baw kɛ, il faut laisser le cœur, s'il vous plaît. C'est très important aw ka kɛlɛw bila. Aw bɛ ne lajɛ, aw bɛ ne lamɛn, aw bɛ ne tu ta, mais aw bɛ ɲinɛ ka kɛlɛ bila. Kɛlɛ bila in, c'est très important. I y'a faamuya, aw bɛɛ ka kɛlɛ bila, s'il vous plaît. Ne bala lamɛnbagaw. Donc o kɔnɔna la sisan, Mali, Burkina Faso ni Niger ye décision ta ka bɔ ni falen saba in na. Parce que ces trois pays sont plus intelligents que ces autres pays de farfeli, les 15 pays, ce qui est 13 pays alors. Donc sisan, u voyez de le ɲɔgɔn kan. Donc au bout de quelques mois seulement de suspense, après d'avoir décidé qu'ils vont bombarder le Niger, après d'avoir dit qu'ils vont enlever le Mali sur la terre, après d'avoir dit qu'ils vont, ils vont assassiner son excellence IB, après d'avoir envoyé des mercenaires à Assimi Goïta, Simo Dakanti, donc vous avez tous vu ce qui s'est passé. À quel c'était en temps réel, c'était en live. Donc c'est ça, u bɔra bɔra kɛnɛma, tɔw bɛ nin bɛɛ la tɛ se foyi t'u ka débat la. Économiquement, ça ne tient pas. Moralement, ça ne tient pas. Spirituellement, ça ne tient pas. Physiquement, ça ne tient pas. Donc c'est de l'organisation des farfelus. Et puis c'est plus grave. Ça devient plus grave. Masa min ye Ala ye, olu bɛ dugu min na lawalama la, n'o ye Faransi ni Europe ye. Qu'est-ce qui se passe? La France, France n'a beau du an bɛ kuma la heure min na. La France n'a absolument rien. L'économie de la France n'a jamais été autant mauvais. Voilà. An bɛ kuma la heure min na, France ka économie a ma deli ka tiɲɛ depuis Ala ye diɲɛ dan don min na ka tɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na kan. Ja ja ja, France bɛ AES ka lawalama de la. Ja ja ja, sutura kelen pe min bɛ France ka diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, diɲɛ ni yomal kiyama kɔnɔna la, ja jamana saba in de don. Ja ja, sans le Mali, sans le Burkina Faso, sans le Niger, la France n'existe même pas. Quel dommage. Quel dommage. C'est ce qu'on vient de voir. C'est ce qu'on vient d'assister. Français ka dette, ce n'est jamais vu. Français ka ministre mettez la coum. On lui demandait qu'est-ce qu'il va faire. Le ministre de la France ne sait même pas comment ils vont pouvoir s'endetter de 307 milliards de dollars pour pouvoir fonctionner la France. L'endettement global a grossi de 10 000 milliards au premier semestre cette année. Donc, au baara bɛ France bolo, la France ne peut pas servir. Ça, ce n'est que le début de commencement. N'i y'a ye AES marqué et des pays usines et des pays industriels d'abord. Ça n'y a pas de faire de c'est là que le début. La France a déjà étouffé. Ça ne va pas. La France va venir au Mali pour faire l'aventure. Les Français vont venir au Burkina pour faire l'aventure. Les Français vont venir au Niger pour faire l'aventure. Wallahi billahi subhanallah atakorobo. Fɛn kelen bɛ b'a tiɲɛ, anw yɛrɛ de bɛ se k'a tiɲɛ. Mathématiquement, la France ne peut pas vivre. Mathématiquement, la France ne peut rien faire sans les Africains. C'est preuve en appui. Ben la. Ils n'ont rien. C'est lui, ni tɛ vivre Assimi ko yɛrɛ ko dante ka Assimi ni t'o ye. Ni tɛ vivre comment dirais-je, monsieur Ibe Traoré ko dante ka Ibe. Ni tɛ vivre Tchani ko dante bɛ Ibe Tchani fɛ o tɛ. Ça, c'est les statistiques. Wolo ni muru bi de tout foyi t'a la. Mais comme Mali ka succès, c'est garanti. Mali ka réussite, foyi t'a bali fo maliyɛndenw. Faransi kana dɛngɛ minɛ anw ka jamana kɔnɔ, foyi t'a bali fo anw yɛrɛ. C'est-à-dire, tuma dɔw de sera, c'est le destin de Dieu. C'est-à-dire, Ala de ko ko ni tuma sera quoi. Anw fana ka sɛgɛn nin banna quoi. F'an k'a dɔn, o de la ne bɛ to k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna, o il y en a assez pour tout le monde. Il y en a assez pour tout le monde. Et il y en a assez pour tout le monde. Et Assimi y'a fɔ, Assimi ko, ko an bɛ fantan jamana de, Simo Darentigi, son excellence. Ko mais kana sigi a la ko san 2 kana lajɛ n'a ye fantan jamana n'an tɛ faama jamana ye. Ko bɛɛ bɛ k'a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna, Assimi bɛ k'a fɔ. Donc an bɛ président in dɛmɛ de ka baara kɛ, an k'an jija an kana disturber. Parce que l'avenir, ça nous appartient. Donc la CEDEAO est en guerre avec l'AES. Parce que an ɲɛ b'a la k'a fɔ n'i nana CEDEAO, n'i nana AES ka ressources lajɛ. C'est-à-dire, en un mot, ni jamana saba in, il représente l'Afrique sans ambiguïté. Quand tu regardes ce que ces trois pays égorgent, en termes de l'or dans notre sous-région, si le mot me permet, en Afrique, Kadatou Marasuba, Madou Salou, encore fouli bien. Min nana lajɛ, Khalifa Kamara, ni jamana in, Afrique yɛrɛ bɛɛ ni kuma diyara n na. Nous sommes premiers en coton. N'i nana lajɛ, fini min bɛ e kan na, fini min bɛ ne kan na, n'i nana Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, Mali, Burkina, Niger, ni jamana saba dɔrɔn, Afrique bɛɛ, ils vont les doter en coton. U bɛ kɛ bɛɛ ɲɛ coton na. Ni julankolon tɛna yala, nati i bɛ fini don dɛ. Donc n'i ko ko n'i bɛ fini don, i bɛ coton de kɛ k'a dilan. O fini ye coton kɛ u ka yiri in tɔgɔ, yiri min bɛ coton bɔ tan, yiri in tɔgɔ, n'i nana yiri in kɔ, a camanba bɛ Segu taga sira la tan. Et fo ni fini et saison dɔ sera, a bɛ fɛnw bɛ bɔ a la, et a tɔgɔ coton bɛ fɛn dɔ bɛ pan, a coton de don. N'i nana ye yiri in tɔgɔ kɔ, o yiri in fana bɛ coton ba bɔ. Bon, tubabuw b'a dɔn ko avenir coton tɛna k'u bolo, fo nana u soumis africain ye. Donc u bɛ ka taga Asia dugu dɔ la, u bɛ ka to o yiri ninnu dan yen pour que u bɛ se ka coton sɔrɔ cogo min na, i ye faamuya. Mais à la fin des journées, ni jamana saba, l'AES, c'est la première mondiale en coton. A sɛbɛn kelen. Il faut tuer ça, il faut le. Donc la CEDEAO est en guerre stratégique avec l'AES. Oui, kelen pe de. Banansou, merci beaucoup Mohamed Traoré. Bana. Donc bana fɛnɛ b'an ka jamana kɔnɔ. Donc an nana bana dan. Donc ni foro belebeleba b'i bolo, n'i t'a dɔn i bɛ mun k'a la, parce que foro baara ka gɛlɛn. Foro bɛ ne bolo a caman tabarikala, ça coûte très cher ka foro kɛ foro ye. Mais n'i t'a dɔn i bɛ mun kɛ foro la, i bɛ bana su, i b'a da i ka foro kɔnɔ. Parce que bana fɛnɛ ye, et ça sera l'avenir. A yɛrɛ yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ko bana a si a ka ɲi ka tɛmɛ hali coton yɛrɛ kan. Tubabuw bɛ ka bɔ nin fɛnɛ kalama. Donc u fɔ ma nin fɛnɛ fɔ aw ye, a k'aw janto o la. Donc fɔlɔ fɔlɔ, coton, an b'u datugulan cu kɔnɔ. Filanan, sanu. L'AES est en guerre stratégique avec la CEDEAO. Parce que c'est la CEDEAO, c'est l'AES qui était la CEDEAO. La CEDEAO n'était que des moutons, ils n'ont rien, foyi t'u bolo, a bɛɛ n'Ala cɛ. Ils n'ont rien qui leur bouche. Ils n'ont rien qui leur veste. Ils n'ont rien qui leur grande bouche et leur gros ventre. Le président avait de gros culs. Donc c'est fini. C'est fini. A bɛɛ haramu dunna. Filanan, l'AES est en premier en or. Ni sanuko nana, AES bɛ bɛɛ ɲɛ en termes de l'or. Kirikali, sabanan, ala sɛbɛ saba. Sabanan, quand ça vient du fleuve, ji, ji, ji min ni diɲɛ bɛɛ mago b'a la, o bɛ AES jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ. E m'a dɔn Ala ka ɲi. Fanga bɛ Ala la. Mo, Ala tɛ bonni foyi sigi mɔgɔninfin kun ni tɛ s'a kɔrɔ. E Ala, Ala ye masa ye dɛ. Ala ma siran yen nɔ dɛ. Ala ma siran yen nɔ dɛ. Ale ye masa min ye, ale de tɔgɔ ko Bilhak, masa tilennen. A tɛ doni foyi sigi bunadamadenw kun ni tɛ s'a kɔrɔ. N'a ye da fɛn fɛn tugu ɲɛ, a bɛ da wɛrɛ yɛlɛ ye mun ka bon n'a ye, a tɛ kɔrɔbɔ n'i sera k'i min. O la Ala tɔgɔ kuranɛ kɔnɔ ko ya sabr ya Allah. Ya sabr ya Allah. Mama ye n'i ye nin kuma in kɔrɔ faamu, ya sabr ya Allah. N'i sabalila, ni da dɔ tuguna i ɲɛ, Ala bɛ da belebelebeleba dɔ dayɛlɛ i ye, hali t'a dɔn bɛ mun k'a la, f'i bɛ siran. Ala k'an sɔn k'an sɔnbaga kɛ Ala ye. Donc sabanan, o ye ji ye. Donc ni nana ni jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ji min bɛ k'an bolo en termes de fleuve, a tɛ kɛ jamana si bolo. Donc la CEDEAO n'est plus, c'est fini. Naani, quand ça vient de balo, le riz qu'on mange, an bɛ kini min dun, Mali yɛrɛ dɔrɔn bɛ se ka Afrique bɛɛ balo, fleuve Niger. Mali yɛrɛ dɔrɔn, Mali yɛrɛ dɔrɔn bɛ se ka Afrique bɛɛ balo sɛnɛ la. Mais ni jamana saba, Burkina et Niger, bɛɛ Mali, quand ça vient de l'agriculture, an bɛ riz min dun, an bɛ malo min dun, ni malo a bɛ an bɛ se ka malo sɛbɛn ka tɛmɛ Afrique bɛɛ kan, jamana 44, jamana 54. Donc africain bɛɛ tilafɛn ye mun ye? Malo de don. Donc alimentaire, mɔgɔ min dun y'i dan dumuni na, i datugulan tun kɔnɔ. Donc o ye naani ye ka yira k'a fɔ ko la CEDEAO est terminée. La CEDEAO est en guerre froide contre l'AES. C'est la guerre qui ne peut pas dire son nom. Ouais. Ko bɛ yen dɛ. Faransi ta kɔni daminɛ ka ban, bɛɛ ɲɛ b'u la. La France a déjà commencé à chier devant nous tous. Voilà, Faransi ta daminɛ an bɛɛ ɲɛna. O tɛ naani ye. Duuru. Duuru. Quand ça vient du poisson douce, sali baji la poisson, jɛgɛ. Jɛgɛ min b'an ka jamana kɔnɔ, a tɛ nin jamana si kɔnɔ. Dumuni ma ban. N ɲinɛna mun kɔ? Baji t'u bolo, baji t'u bolo. N'i tɛ kɔgɔji, kɔgɔji min, kɔgɔji tɛ min. Han? Baji de bɛ nin, baji t'u bolo. Malo, n'o ye Afrique bɛɛ balo ye, malo t'u bolo ka tɛmɛ an kan. Masa min ye Ala ye, u ka fɛn min fɛn dɔrɔn ko céréales, céréales. I y'a faamu, ɲɔ, keninge ninnu ni foro ninnu, o fɛnɛ t'u bolo. On est premier dans ça ni jamana saba. Uranium, nous sommes premiers aussi dans ça. Mais plus, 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 plus difficile. Et non, et sur blé, il y a le bétail là, au nous sommes premiers. Abord, sauter Sénégal. Les Sénégalais n'ont pas de sogo, surtout le cadeau. Demain, Sénégal, denmisɛnnin bɛɛ bɛ ka u bɛ saga malo ka du de kɔnɔna la. Non seulement dugukolo man bon, mais hali baara ɲɛnama t'u bolo. Abidjan, n'an ma taara sa di Abidjan ma ni seli sera, u bɛ cɛkɛ kɛ, u bɛ sɛgɛ kɛ, u bɛ cɛkɛ kɛ layiya ye. E bɛ la fɔ k'i bɛ fɛn dɔ tigɛ mɔgɔninfin na, e ma ala ta tiɲɛna. Hein? Donc, oh, et bétail, le bétail, ils n'ont pas aussi. Donc, c'est fini. Nous sommes en contrôle. An b'u ɲɛ, an bɛ sanu kelen, coton fila, poisson douce saba, fleuve naani, riz duuru, et céréales wɔɔrɔ, et uranium wolonwula, matière bétail seegin. Min nana mun kɔ? Il y a quoi qui reste quand on parle d'économie? Et quand on parle de la population densité, an ka projection kɛ n'u bɛɛ taara ye fo n'a bɔra Nigeria, Nigeria la. Au Nigeria yɛrɛ, on peut discuter. Le Nigeria, c'est le Niger. La majorité des Nigériens, ils viennent du Niger. Et ça, c'est à débattre. Les pommes de terre, les hydrocarburants. On peut citer jusqu'à demain. Donc, c'est fini pour la CEDEAO. Donc, c'est la faute d'après Choguel, le stratège des stratèges, Choguel Dakantiyi, Asimina Milisiri, Masami Alaye, Amavuko Alakahinoula. Donc, Amou Kola, là, c'est ça. D'ailleurs, là, son maman, la CEDEAO ne sait plus quoi faire. C'est pour cela, CEDEAO, il fallait donc, que, oui, avec en anglais, que they fold themselves. Oui, foufou. Ah, quel a foufou le coup d'œil. Ou quel a foufou. Massami Alaye, après la décision de la CEDEAO de lever les sanctions sur le Niger, le Bénin a immédiatement élargi en ouvrant sa frontière à Malaville, permettant la reprise des échanges commerciaux. Cependant, du côté nigérien, la situation reste figée. Les barrières sont toujours en place et les transporteurs nigériens ne sont pas autorisés à franchir la frontière et là où nous sommes. Donc, bon, c'est la boucle, la maman, bouti, maé. Bon, c'est la bouti, maé. Nyache, dja, dja, dja. On y va, Patrice Talon, Kouleba Mina. C'est celui de Bénin qu'il s'agit. C'est celui de Bénin qu'il s'agit. Donc, oh, dja, ni embargo, voulez, ce n'était pas de l'argent. Les Béninois ne pouvaient plus tenir. Donc, oh, embargo, voulez, avec Patrice Talon, ko Tchani le ko et Tchani. Tchani, c'est un Hausa. Il faut faire attention Hausa. Hein. Leur combat ne pourra pas faire. Et il ne faut pas t'amuser avec des Hausa. Leur combat là, ça ne te pourra pas faire. Quoi qu'elle te bat. Avec comme il donne cela là. Quel qu'on il il tout à que il dit là qui est donc il va le qu'elle te bat. Na tcha yu bo na yu dron mot vous kika. Na tché he he il va le na qu'elle te bat il va toi il he ja tchalinga qu'elle te bat. Donc qu'est-ce qu'on a pris? On a pris ce soir ta Malaville. Le Bénin a procédé aujourd'hui à l'ouverture de la frontière, mais de l'autre côté, le Niger a gardé sa frontière fermée. Le trafic n'a donc pas pu reprendre à Gaïa. Notamment, il n'y a toujours pas mouvement. C'est toujours même chose. La frontière est fermée selon notre source. Donc, Tchaninko, Kati, donc, Kenny Mizri Mandaye, Wata Fare Shianatani. La bras de fer continue. Nache, Tchaninko, Kataka Safla Dalen, Watara Dale. Parce que Tchani, c'est un homme fort. En intégral, faut Tchaninko. Le président de Niger, c'est un homme intègre. Né à Fort Orient, Malion. Mon voyait conduit là, au Tini. Tu sais, la vie est basée sur des principes qu'on ne doit pas oublier. Tu sais, là, à me dans la tioma, à me brader faire on a nos ambitions, il y a des anomalies qui se passent souvent dans la vie, c'est tout à fait normal. Ça, c'est l'humain. Mon fille, il faut que le fly n'a mon et c'est tout à fait humain. C'est ça qui fait la grandeur des hommes. Avec tout ça, c'est les réparations de l'être humain. Mon fils me grande la ma au contre moi beba. Mais au lieu de au ma be si la faut be kola beba. Mais monte bas, moi on a comme oui jude. Moi on a comme na sera bifa. Quand quelqu'un dormit, c'est l'essentiel de l'être humain. Et si quelqu'un, ta femme, c'est la, ça c'est chétanique, oui c'est un dit. Moi même comme oui jude. Il n'y a pas de mais kanako, parce que c'est la survie de l'être humain. Donc Tchani, c'est un ça. Il a été bien éduqué. Il vient d'une famille de grandeur. C'est un homme de valeur. Il connaît les principales de la vie humaine. Donc il sait que Patrice Talon n'est pas l'intérêt de Béninois et du Niger. Donc attaque à frontière d'Al. Et donc j'encourage Patrice, et j'encourage monsieur, le président du Niger de ne pas ouvrir à quelle frontière d'Al. Le président Tchani, à quelle frontière d'Al. Il n'a qu'à continuer comme ça. Frontière kana dayɛlɛ, dugumala kana dayɛlɛ. On doit rester comme ça. La CEDEAO est terminée. On va, il vient ouvrir, ouvrir, ouvrir. C'est fini. Nous ne sommes pas des frères. Et tant que ces boudons sont au pouvoir, on doit rester comme ça. Ces boudons, ils vous ont affamé. Oui, oui, comment la Burkina là, t'as comment la Mali là, t'as comment la et Niger là. On me reconnaît à comment? Qu'est-ce qui les a poussés de faire ça? Ils ont fait ça pour essayer de faire révolter la population contre les mêmes dirigeants. Et c'est les mêmes dirigeants qui sont toujours au pouvoir. Donc, moi, ils voulaient leur tuer. Ils voulaient leur arriver au pouvoir sur le sang. Donc, il n'a changé. C'est les mêmes dirigeants qui sont au pouvoir. Donc, moi, j'encourage Tchani de ne pas ouvrir a kana dayɛlɛ. An ni mɔgɔ bɔra nin la u se la a kana kana deli a kana dayɛlɛ parce que i b'a dɔn africain filɛ nin ye, an tɛ se foyi la. Ni ko kɛra dɔrɔn, i bɔ mun kalama dɔrɔn, dɔw b'u fara ɲɔgɔn kan sisan i n'a fɔ ko bazɛn, i y'a faamu, n'a cɛ k'u kɛ ɲɔgɔn kan ten, i n'a fɔ ko ni fini gosila ye fini gosi, u b'u kɛ ɲɔgɔn kan sɔrɔ ka taa deliw daminɛ sa. Aw de ye kelen ye, aw de ye fa kelen ba kelen ye, e kolotugu mugutugu ni kun y'a ye nin ko in kun kɛra la mɛ n'i y'a kɛralen an ka sigi a fɔ bɔn, i b'a dɔn dɛ, mɔgɔ dɔw tɛ dɔ dɔ b'o dɔn, ni dɔ tɛ dɔ dɔ b'o dɔn, ni dɔ nana dɔ dɔ b'o dɔn, dɔ ye dɔ dɔ tɛn'o dɔn, u bɛ to nin de la sa dɔ dɔ dɔ, alors que kɔngɔ kun bɛna o faga. Mais Assimi Goïta kuma wuli o ni i bɛ ka jɔ misɛri kɔnɔ, misɛri ko kun tɛ kuma tɛ fɔ ni ɛri la sama sɔn Niger bɛɛ tasuma a kɛra o bɛɛ ɲɛna. Donc mɔgɔ min y'i kɔmɔ o t'i nin ye, mɔgɔ min y'i kɔmɔ i n'o tɛ jɛ kɛ. Le Niger et le Bénin va être des frères, mais ça va se faire après Patrice Talon. Le Niger, le Mali et le Burkina Faso et la Côte d'Ivoire va être des frères, mais nous serons des frères après Alassane Ouattara. Et j'en pense. C'est ça la réalité. Les leaders doivent partir. Et regarde ce qui se passe en Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara filɛ avec un bɛɛ kɛnɛma. Les Ivoiriens sont dans la rue. Mais qui est parti pour vraiment la consolider? Qui est parti pour la consolider? Le président qui a été bombardé. Voilà la personne qui a été bombardée. Le baboulé. Le baboulé, Alassane filɛ ka i balo bɛɛ labɔ yen à cause des décourmis. Donc oh, voilà ce qu'on appelle un leader. C'est dans les moments difficiles qu'on voit les vrais leaders. Promenade gɛlɛn o tuma la i bɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. Où est Alassane Ouattara? Il est en train de bombarder les gens. Donc il faut pas qu'il y ait mɔgɔw ka émotion dɔw sɔrɔ. Tu sais, nous les Africains, on a cette habitude que moi je déteste. C'est-à-dire mɔgɔ bɛ molobala kan anw na, ni u tilala molobala la, i bɛ sɔrɔ ka dɔw ye ka n'u jɔ n'u kunkoloba ye ko delili dɛ, ko c'est-à-dire mun kɛra wa a b'a bɛɛ mɛ i b'a dɔn a kɛra Ala de y'a kɛ, bon Ala kɛlen k'a kɛ, donc a ye mɛlɛkɛ Jibrila bila ka na, donc sisan e ka kɛ sabalibaga ye, n'i ye sabali da, nafa bɛ sabali de la, ni sabali la, taaɲɛ bɛ sabali de la, sabali tuma bɛ yen, sabali tuma tan tɛ yen, mɔgɔ ni kafiri tɛ bɛɛ ka sabali. Voilà, il y a rien de sabali ici. Voilà. Alassane Ouattara filɛ nin ye ka Ivoiriens bila kɛnɛma devant Dieu et le monde. Les Ivoiriens sont sous le pont. Hali so t'u bolo ka habiter. Ils n'ont même pas d'endroit d'aller. So, so, allez, so tɛ Ivoiriens bolo ka habiter a bɛɛ n'a ta u bɛ kɛnɛma de. U bɛ kɛnɛma devant Dieu et le monde. Donc, oh, et, mais au moment où u bɛ kɛnɛma, jɔn de bɛ k'u dɛmɛ? Jɔn de bɛ da kɛlɛ k'u ye? Le monsieur qui a été bombardé et qu'on a mis au dehors, Laurent Gbagbo. Donc, l'heure est grave. Donc, o Alassane kelen de bɛ faga la. Donc, an tɛ hinɛ mɔgɔ si la. An kana mɔgɔ si bɔlen k'i bɛna fɔ k'i bɛ silamɛya kan fɔ an ɲɛna yan. Voilà. Mɔgɔ si tɛ silamɛya kan an t'a lamɛn yan. Voilà. On peut lire entre les lignes. Voilà. Il n'y a rien qui est, qui est le bienvenu. Bienvenu. À CEDEAO, à bas, c'est fini entre l'AES et la CEDEAO, que cela soit très clair. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait que mon analyse. Nin yɔrɔ in na, an bɛ dugawu kɛ Ivoiriens ye. Ivoiriens minnu n'u bɛ kɛnɛma ni heure in na, nos frères Ivoiriens qui sont dans la rue, que Alassane Ouattara les a mis au dehors. An bɛ Ala deli, Ala ka sababu ɲuman k'u ye. Il faut qu'ils sachent que Ala tɛ doni foyi si mɔgɔninfin kun min se k'a ta. Dieu va leur ouvrir d'autres portes très bientôt, Inch'Allah. An b'o la heure min na, an bɛ tasi bila kɛ ka taga Burkina. A b'a dɔn Burkina et attaque dɔ kɛra a ma bɛn. U taara baga an balima chrétiens de ma ka taga u sigiyɔrɔ ka taa attaquer. Donc a kɛra kasaraba ye, a kasara bonyana fo k'a dama tɛmɛ. I ye faamu, a kasara bonya fo ka dama tɛmɛ. Mais Burkina m'a ta bila daga gɛlɛn da la. Burkina m'a ta dilan daga gɛlɛn da la. Les Burkinabés sont partis, terroriste fɛn fɛn y'a attaque kɛ, u y'a bɛɛ faga. N tɛ se ka image bɔ n'a cɛ. U ye acide de bɔ o kan. Aa, i bɛ, mais i bɛ tɛmɛ sira, a ma nɔgɔn. U ye acide de bɔ o kan. Acide, c'est les Burkinabés y'u faga. Mɔgɔ minnu taara chrétien ninnu faga, les catholiques là, n'a cɛ BDP mɔgɔw, o ni Burkina, les braves soldats de Burkina Faso, u taara ka t'u faga, ka tila ka acide de bɔ o kan, k'a photo ta k'a publier, bɛɛ k'a ye. N t'a yira, n'i y'a yira dɔrɔn, n bɛna Facebook, n bɛna page bloquer. Ka acide bɔ o kan, k'u, c'est à dire k'u yiran pewu, k'u dun, k'u ban. Donc vraiment, n bɛ tasibila kɛ an balima chrétiens ye minnu fatura nin ko in na. Donc quand ça vient de Niger là, il faut qu'on se souvienne mun fɔra Niger ma. Les gars, pour vous montrer que les politiciens là, c'est des boudons, ils n'ont rien dans la tête. Alors tu veux embargo kɛlen Niger kan, le début de l'embargo, qu'est-ce que les anciens ministres là, ou le ministre militaire ici français, on nous a ministre des Affaires étrangères, ko et ils connaissent le Niger, ils connaissent l'économie du Niger, comment c'est sensible, comment c'est sensible. Que dans quelques jours, que le Niger ne pourra même pas tenir. Attelez-vous là.